إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي مسات على تنوكا بركدا كاولي مندو مسامني تنيكا كان سنغا أني واتي بيلا جرينا كيشي أني نيما أمو جامعيني كو كان كراباكا ني محمد صلى الله عليه وسلم. أنا كصدنغو أنا كصحابو أني ماما توروكو نينيو ما يسري فقطاسي الكيامة جودوما مي على الدلي على كون نغانيني أو بيلا جرين وتمنينكو فنباديو. أمسي كما ستعالى تنو مسامي هنا نانا كأنسيجي أنغا درسو وكنا كونو نوي متن الأخضرية نوي فيكو كني. أما الله سبحانه وتعالى دلي على كابين سيما داما ني على سونا سيداتا أني ولون فلانا وكانغا ولي فامينا ودي باني جولي او كبارياي. أما على دلي على كامبي صوما كتابو تيجي رحمه الله رحمة واسعة على كهنا كتاب تيلا أكو فصل أكوني فرفاسيي في النفاس باني جوليلا. النفاس هو الدم الخارج بعد الولادة. نفر باني جولي موسو ناي كونو سرو موسو كونو برا يمبلالين كوفي جيجينين كوفي جولي ميمنا شرع لاودي توغا يارابكانا النفاس كو بانجي جولي كيري ميمي بانجي جولي لا اني فهمونو ببالا كونو نمبونا يمينا بولي ودي كوننا لا امبالا كاو دبي درسو تنورنا كونو فغانا سينما ابيغا كما اودي كابونا كا تيانو تشوبا كالا كسيغا اي مسولا فاميا nga auka nga ni bunda nunu nyeini ku nyedo sanga aniwati bela dilina. Kitabu tiki ku أكو النفاس كالحيد في منئه. أكو بانجي جولي وكيري أباليفيون والنفاس كو بانجي جولي كالحيد كو بينافل لادا جولي أنت منا رجلي بونا منا في منعه أباليفيون وكوري جمعين درسو تا أني ورونا كونو فين تدغا رجلي توي أولو فورا و bangi joli to fana fen fete daga reglitoy fana te daga bangi joli toy ako wa aktharuhu 60 yawman. maliki yakono ko bangi joli la jamja ko ye klebi woroy nga donna ko qawlu raji jimay 40 yawman klebina nidu kada hadisa dom ne la kabo salama ma alaka jebe kabo ma ko أكو كانت النفساء تقعد في أهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد نفاسها 40 يوما. ني حديثين أبي الترمذي كونو وأبي أبو داود فنا كونو وصححه الألباني حديثين كنيا. سلمة كو على كراك وقتي لنما أن كشف كراي كو مسول باني جولي توك مسيجي كو باني جولي نينافله klebi nani nkonna la ni bangi joli tigera alhamdulillah rebnu fi abiseli nga muso chama be bara doke ni ansiranye famunu fiyana muso dobe hal na le ka joli tigera a jigina domina alba ko no kali ka klebi nani masifolo abi tu continuity ati sili ati fuike o ibarai mi fili barai ni jigina bi ni ka bangi joli tigera i jigina never bangi joli ka tige 10h ibi ko ibe seli سلامي شرلا تشيبسك كفويفه مو فين دوبي ابي ماو نيامي الحسن والحسين فلانون تيو ما فوقو
Ali ka filanu kalo kononton ne be Al-Hasan ni Hussein ni ɲɔgɔn cɛ kalo kononton kadaka amba Fatima ala ka jama ale jigina yɔrɔ min na an dama kalama bangi joli ala ye o bɔ ale ka kuɲɛ la an bɛ ala deli ala k'an sabati mais a bɛ kitabu kɔnɔ an b'a kala mais n y'a f'i ɲɛna kitabu kɔnɔ kuma min n'a ni kɛnɛ ta ye ɲɔgɔn bila an b'o to yen dɔ bɛna ɲininkali kɛ ni 40 dafara n'a ma jɔ dun kana perese o kiiri bɛna f'i ɲɛna a ko o kɔfɛ fa idha inqata'a ad-damu qablaha walaw fi yawmin al-wiladati اغتسلت وصلت فإذا آودها الدم فإن كان بينه 15 يوما فأكثر كان ثاني حيض أكو نمسو فإذا انقطع الدم ni joli tigɛra bangi joli tigɛra ka bɔ muso la walaw fi yawmil wilada hal a jiginna don min na bimana ko ni bangi joli tigɛra ka kɔn tile 60 ɲɛ ka da ka kuma in bɛ tile 60 ka olu ka kuma la fa idan qata ad-dam qablaha ko ni bangi joli tigɛra ka kɔn tile 60 ɲɛ a bɛ kitabu kɔnɔ mais mafhumu ye jumɛn ni maa min ka bangi joli tigɛra ka kɔn tile 40 ɲɛ walaw fi yawmil wilada imame ko hali muso jigina don min na ni bangi joli tigɛra o don ightasalat ay kuma in mɛ dɛ e min bɛ kasi la don o don k'e bɛ imam maliki nɔfɛ ni maza sɛbɛnni min kɛra imam maliki ka mazabu ka o kitabu dɔ de filɛ nin ye ko ni muso jigina don min na joli jɔra o don ightasalat k'a b'i ko wa sallat i y'a mɛn dɛ k'a bɛ seli munna ne ba e b'i ban ka seli ko e ka bangi joli tigɛlen kɔfɛ ko fo tile 40 ka se tiɲɛ don n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ lafiya tile 40 ka d'a kan jigini bɛ i n'a fɔ jihadu de i bɔra fɛnba dɔ de la sisan a bɛ se ka kɛ farikolo bɛ lafu fɛn dɔw bɛ kɛ mais ni joli tigɛra sun tɛ bali i ye bilen dɛ i bɛ sun wa ni i bɛ seli fana fɛn bɛɛ o bɛ se ka kɛ a kɔnɔ fɛn fɛn dagalen don i ye k'a sɔrɔ kɔnɔ t'i la k'i bɛ seli dɔ bɛna ɲininkali kɛ ne ka bangi joli semaine kelen kɔfɛ a tigɛra a ko fa idha awadaha dam ko tumana min na ni joli seginna muso ma a bɛ mun kɛ ni joli seginna ma fa in kana k'i ka ɲɔrɔ lamɛn an balakaw fa in kana bainahuma joli fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o o furancɛ kɛra 15 yawma bi maana e jiginna ala y'a kɛ i ka règle tigɛra fo tile 15 wɛrɛ ye joli wɛrɛ ye ko n'o kɛra fa aktharu kana thani haydo ko o sɔn caman bɛ kɛ i ka hayda a nako filanan ni o kɔrɔ ye jumɛn ye ko filanan in bɛ kɛ hayda de n bɛ segin a kan i ka nin yɔrɔ in faamuya ko ni muso jiginna ala y'a kɛ règle tigɛra règle tigɛli bangi joli tigɛra ani joli wɛrɛ nali ni ɲɔgɔn cɛ tile 15 donna ni ɲɔgɔn cɛ bi mana tile 16nan joli dɔ nana o joli in tɔgɔ ye ko règle joli o tɛ bangi joli ye bilen pour que k'a faamuya wa illa ko n'o tɛ dumma ila al-awwal k'i bɛ dumɛ fɔlɔ in kan o kɔrɔ ye jumɛn ye n'a ye wagati jan k'a tigɛra sisan i b'a ye bon n ka bangi joli la n ye tile 10 k'a la wala n ye tile 15 kɛ joli wɛrɛ min nana nin ye n ka bangi joli tile 16nan ye i b'a jate ten n'a bɛ tigɛ a bɛ na i bɛ jate fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an tɛmɛna a ko lafat ayamahu k'a b'a ka don fara ɲɔgɔn kan hatta tutimma adataha ko f'a ka laada in ka taa dafa a ko wa illa dumma ila al-awwal ko n'o tɛ k'i bɛ dumɛ fɔlɔ in kan o kɔrɔ nin ye bangi joli in tɔ ye nka bangi joli tigɛli ani joli kura nali ni tile 15 b'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ filanan in a ko aktharu kana thani haydo ko a sɔn caman na filanan in k'o bɛ kɛ règle joli le o bɛ kɛ laada joli wa kana min tamami nifas ko n'o tɛ i bɛ dumɛ fɔlɔ in kan k'a caman na k'o ye bangi joli in tɔ o y'o de dafa ye a nana ni nin bonda in ye ka nin walawala an balakaw ye a ko faslu ni farafasiya ye fi nifasi bangi joli la a ko wa nifasu bangi joli kal haidi ko bɛ n'a fɔ laada joli ko bɛ n'a fɔ règle joli fi man'ihi a ka bali fɛnw na wa aksaruhu ko bangi joli sɔn caman 60 yawman
كلبي وورو نغا قول راجي جمعي كلبي ناني فإذا انقطع الدم كوني جولي تغرى مسولا قبلها كاكو كلبي وورو والما كاكو كلبي ناني كما بكتابو كنو تكو من عمقا كالانتيني ولو في يوم الولادة كو حالنا كرا مسو جينا دومنا اغتسلت مسين بيكو وصلت أبسري فإذا آودها دم كوني جولي سجنا مسيمة فإن كان بينهما 15 يوما كوني جولي فلو أني جولي فلانا نيوغوشي أني كليتان درو سرلو كونو فأكثر كو أسونشاما كان ثاني حيضو كو فلانا يميكي رجل جولي وإلا نوتة دم إلى الأول كأب الدوم فلينكا وكان من تمام النفاس كو يه أكال بانجي جولي ويو دفلاني أما الله سبحانه وتعالى دلي ألا كامل صوما ولا نيافي نغو ولا نينتا كنت على جايكا بوركي بسيغا تافامي أتشوكو منا ولا سيداتا أني ولوم لنا أمو جوني روينا كما ساسا على الدلي دين فامن يما أنا بارا يما ألا كان نغام بلدري أما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أو كان بسجدات شيغنا نمسات على صنامه